daminɛ ni min ye Baɲangarakaw fɛ Dɔngɔnɔdugu la kɔɲɔ min kun n'an kun y'a kuma fɔ a su cayara maa 21 o de tora la Jikonbobokaw fɛ yen min ye nin waati in na ye supɔmɛ tomati jaba u yɛrɛ ko tomati yɛrɛ de t'i ye fiyewu Segu kɔni anw ye Segu ta kun fa kun an ma salati an ɲɛna nin da dumuni fɛn minnu sɔngɔ gɛlɛyalen don fana a tɛ ka ye a sɔngɔ gɛlɛyalen don kibaruya siraw wɛrɛw fana fɛ an fɛ yan min ye kamalen dɔ ye ale kɔni ye dagabana furuno dɔ dilan furuno in bɛ se ka mago ɲɛ k'a sɔrɔ charbon ma kɛ a la a ka fɛn b'a bolo a bɛ ka baara kɛ ni a ye kɔkan kibaruyaw la Burkina ale ni Tunisie olu y'u bolonɔ don sɛbɛn na sɛbɛn seegin min bɛna na bɛn ni kelenya sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ ani baara ɲɔgɔnya Irisikaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Ukraine ka drone dɔw ye k'u y'olu baadɛbɛ dasi sabula olu tun b'a fɛ ka t'olu ka kɔgɔji sanfɛ ka taa tiɲɛni kɛ Nigeriakaw ko kamanagan bɛ sabula bingali bɛ ka caya Tunisie jamanakuntigi ale ko kalata ko ye octobre kalo tile 6 ye nka ale ka fanga sinamatɔn ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen bɛ kaso la ko bɛna kɛ cogo di nin waati in na Jeux olympiques ko a bɛ bɔ kibaruya minnu bɛ ka fɔ fana k'a tɛ bɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye k'u na baara kɛ a ko kɛcogo la min ye Coupe d'Afrique ye sa n'o kan ka taa Marokokaw fɛ ale tirage kɛra bi Mali bɛ groupe I de kɔnɔna na n'o ye Mali Mozambique Guinée Bissau ani Eswatini olu de kɔni ye jɛkulu 4 tɛ wa fila de ti tɛmɛ n'an m'an yɛrɛ kɛ comme joueur yɛrɛ t'an bolo fana yɛrɛ o ninnu ɲɛna k'olu ye amari kelen de dulon éliminatoire n'a tɔ yira maaw la sɔɔni an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen woloma aw ye a bɛ se k'a faamu cogo min na Keta Amara nun Keta ka taa fara Keba Jalo ka olu bi a yaasa ka se ka kibaruya ninnu di aw ma bɔlɔlɔ siraw fɛ YouTube Facebook ale ni an ka kunnafoni di cakɛminɛn tɔw bɛɛ lajɛlen k'an b'u fana fɔ u ka cɛsiri ni timinadiya ni wulikajɔ ko ɲuman na yaasa kunnafoni ninnu a bɛ se ka u sɔrɔ cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔw la i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa an ka wulada in na kibaruya an bɛna daminɛ ni Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna ye Dɔngɔnɔw fɛ yen sa an b'a yira u la k'a fɔ kunun ko anw ye kibaruya dɔw di k'a yira k'a fɔ ko kɔɲɔ dɔ kɔni k'a ko ɲamina kosɛbɛ Dɔngɔnɔw ka fanfɛla la maa 21 o de ni tora a la waleya in kɔni kɛra fitirimagɛn waati min ye kɔɲɔkɛlaw kɔni ye olu ni bamaci wale ni walekɛbaw ɲamina ɲɔgɔn na kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ ko donsow kɔni kun nana sa ka se ka bolomadɛmɛ kɛ u ye u bɛ se ka kisi cogo min olu ni bamaci walekɛbaw fana karila ɲɔgɔn na maa 21 min fatura kɔɲɔdenw bɛ a la cogo min donsow olu fana b'a la o cogoya kelen in na min ye ko in kɔni bɛɛ lajɛlen birisa ɲamine jɛkulu min bɛ sa n'o o ye kufaka maaw ye olu kɔni ye kibaruya di k'a fɔ ko waleya in ye olu tɛgɛnɔ ye ni waleya in balila maa caman na sabula min ye kɔɲɔw ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye dan ka kari olu la Dɔngɔnɔw kɔni ka fanfɛla la hali n'o y'a sɔrɔ fan wɛrɛw fɛ Buntikaw fɛ yen a ɲango kun delila ka kɛ Faransi ka finitigiw fɛ ko sabula k'olu tun bɛ ka bamaci wale ni walekɛbaw ɲini sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa nin waleya in a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na sabula a fɛrɛkɛte cayalen don a ko la kosɛbɛ o yɔrɔ kelen fana na tuguni Tigurukaw olu fana ka fanfɛla la a yera k'a fɔ sa maa dɔw kɔni dugujukɔrɔmugu kɛra olu sata ye n'i ye su ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa nin tile 10 laban in na Dɔngɔnɔ jumɛn na sa a bɛ taa se maa 25 ma bamaci wale ni walekɛbaw k'u ka wulikajɔ yɛrɛ kɛ kun ye min ye maa si kana se ka sɛnɛ kɛ Dɔngɔnɔw olu ka fanfɛla la nin waati in na o de y'u ka laɲiniba yɛrɛ ye dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye armée ye ale tun bɛ baara min kɛ a ka segin o kan n'o ye larawulili ye patrouille k'o caya min ye fanw caman fɛ o tun bɛ sigini min kɛ fana ka munumunu salo min kɛ dɔ ka fara o kan su ani tile yaasa sɛnɛ waati min setɔ filɛ nin ye maaw ka se ka baara kɛ ni hakilisigi ye nka k'u hakili to a la k'a fɔ ko dugujukɔrɔmugu kɔni donnen don yɔrɔ caman bamaci wale ni walekɛbaw fɛ su ni tile maaw b'u ye siraw kan u bɛ k'a waleya ninnu kɔni kɛ fan caman fɛ ko min ye sɔrɔdasiw ye k'u ka baara kɛ n'o hakɛw ye k'o bila u ka jatew la nin waati in na nasamusow u y'a yira k'a fɔ k'olu kamana gannen don dɛ
sabula sugu la ko min ye da dumuni fɛn caman ye olu sɔngɔ yɛlɛlen don n'a bɛ so ma sogo sen b'a la cogo min na min ye n'alakɛ fɛnw fana olu fana bɛ a la o cogoya kelen in na gwadomusow y'a yira k'a fɔ ko a bana ta ko nin waati na ko maa tɛ se k'a fɔ ko tile bɔlen don ko n'o bɛna ni gɛlɛya ye ko samiya daminɛ in kɔnɔna kɔni sugu caman kɔnɔna na Bamakɔ Bangɔni sigida fɔlɔ kɔnɔna na Sebenikɔrɔkaw fɛ yen sigida 4nan kɔnɔna na Kalabankura sigida 5nan kɔnɔna na min ye kuma in ye a bɛ musow nɛn ka fa bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a yira k'a fɔ ko tomati kɔni k'o t'i ye su ale ni sogo ko ninnu bɛɛ lajɛlen da ka gɛlɛn n'i ye muso ninnu ɲininka u ka sɛgɛsɛgɛliw fɛ sa min ye studio tamani ye ale ye kuma di dɔw ma u y'a yira k'a fɔ ko jɔn ko ala tomati ale kɔni de tɛ se ka san wa a t'i ye yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ la koyi sugu caman bɛ yen bi ko n'i ye munumunu salo kɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn kelen min n'a tun don ko tomati ye tomati feerelaw olu ɲininkara olu ko ko fɔlɔ olu tun bɛ tomati segi olu tun b'a sɔrɔ 1000 na a nana b'o la ka n'i yɛrɛ sɔrɔ 1000 na min ye segi kilancɛw ye olu bɛɛ lajɛlen tununnen don nin waati in na muso dɔw y'a yira k'a fɔ ko min ye sogo fana kilo ye k'o kɛlen don ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 260 270 la ko o sogo fana ko min ye a ka pasa sogo ninnu k'u tulon dɛ Amidu Jabate ni ale ye dutigi ye Dawudabugukaw fɛ yen ale fana y'i dama suyɛn k'a fɔ ko nin waati in kɔni na ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko gɛlɛya kɔni caman bɛ yen musow olu ko ko sɔngɔ gɛlɛya k'o ti kojugu ye ka min ye fɛn ninnu ye u ti ye ɲɛ yɛrɛ la o de ye degun yɛrɛ ye kosɛbɛ min ye bagantigiw olu fana ko ko sogo kɔni ko a gɛlɛyalen don Sori Kulibali ni ale ye busew ka ɲɛmaa ye Bangɔni Filabugu la ale ko nin waati in na ko bagan dumuni sɔngɔ k'o de yɛlɛlen don kosɛbɛ k'a tɛ se ka san yɛrɛ cogoya si de la n'i y'a don a la k'a di bagan ma e kɔni e laban e n'a kɛ bagan balo la dɔrɔn ye i yɛrɛ dayirimɛ i tɛna o sɔrɔ wa min ye tomati fana ye bi tomati segi k'an bɛ yɔrɔ min na bi ko segi kelen kɔni k'o bɛ feere 20,000 o 20,000 fana ko n'i y'o san Fatu Kansa ye ale ye feerelikɛla ye min ye dibida la a ko k'olu yɛrɛ b'a san o la k'u ka tɔnɔ olu tɛ tɔnɔ sɔrɔ koyi k'u b'a ta cogo u bɛna ka n'a di o cogoya kelen na kuma dɔw la fana ko n'i ye paase fara a kan katakatanintigiw k'olu tɛ sɔn ka ba tigɛ ni maaw ye sabula dɔ bɛ fara olu fana ta kan k'o de y'a to a sɔngɔ gɛlɛyara n'i ye segi in ye k'a yɛrɛ kun waati dɔ la ma kun nani yɛrɛ sɔrɔ 80,000 na nka 20,000 in musow caman ko k'o ka ca o de la bi a tɛ ka se ka ye dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati in na nin fɛn ninnu kɔni n'a bɛ se ka kɛ o kɔ nka fan caman fɛ tomati n'a kɛ man di ale kɔ an bɛ taa segukaw fɛ yen min ye Comatex ye ale kun ye baaraw daminɛ baaraw bɛ senna nka waati dɔ la anw ye nzole da ye ka taa ɲɛda Segu komina ka baara bɛ k'a kɔnɔ cogo di a gɛlɛya jumɛnw tun b'u ka waati la an ye min sɔrɔ u bolo an ka jɛ ka o filɛ. magasin kɔri bɛ bila magasin na an y'a daminɛ ka bɔ yen ka na Batazi la ka bɔ yen ka taa Kardazi la an ye tirage kɛ ka filiboro kɛ an ye filifɛn kɛ an taara bubinazi fana la o bɔra yen an taara tisage la baara kɔntinue la an taara blanchiment fana la an ye finiw lajɛ yen presque fini imprimé ninnu ko mɔgɔw tun a ka d'aw yɔrɔ kungo ye surtout a bɛ imprimé cogo min na dɔw yɛrɛ taara a y'a bɛɛ ye ani n'a banna a bɛ cɛ ka na magasin na donc yen nɔ a bɛ kɛ yɔrɔ ye. baara jumɛn yɛrɛ de ka gɛlɛn a bɛɛ la yɔrɔ jumɛn ka gɛlɛn. bon yan baara n'i ye baara yɛrɛ jateminɛ yan baara bɛɛ ka gɛlɛn parce que i mana taa yɔrɔ yɔrɔ la bɛɛ b'a f'i ye k'olu ka baara ka gɛlɛn mais ne yɛrɛ n ye dɔɔnin kɛ tissage de la n b'o de dɔn n kɔni fɛ yen de ka gɛlɛn parce que an b'a fɔ yen ma en général Kidal. cogo di. parce que a gɛlɛya. o gɛlɛya ye jumɛn ni jumɛn ye. bon a baara cogo n'i ye a jateminɛ ani usine in baara cogo si tɛ kelen ye parce que yen nɔ de mouvement bɛ yen kosɛbɛ ni yɛrɛ ye baara daminɛ ni posi tɛ tɛna pas le temps de la lafiya wagati wɛrɛ foyi t'i bolo n'i ye baara daminɛ. non ni baara kɔni wulela fo repos heure ani seli heure ninnu souvent. aw yɛrɛ ka nisɔndiya ye mun ye Comatex ko la bi. bon an ka nisɔndiya ye dɔrɔn an ka se ka continuer ka baara komi gɛlɛya b'an kan sisan bɛɛ ko tuma na an ka mɔgɔw patron k'u fan bɛɛ ko gɛlɛya bɛ
nga ni gɛlɛya nu fanga mɔgɔw sera k'an dɛmɛ gɛlɛya in ka nɔgɔya a bɛ diya n ye dɛ bon surtout wariko yɛrɛ an ka dumuni ni fɛngɛ ninnu n'a bɛɛ sera ka bila di la sisan olu de bɛ diya n ye kosɛbɛ wariko dɔrɔn de bɛ izini in kɔnɔ yan mais kalo sara kɔni Dieu merci o bi ba sira kan. Aya minan kura ko fana ta aw la parce que ni ye Comatex la bi Comatex tɛ dɛ an ye minan minnu ye ka diɲɛ taabolo lajɛ bi. Bon komi bɛɛ ni jɔyɔrɔ don minan kura ko in o ti anw ka domaine kɔnɔ anw bi bila mɔgɔw ɲɛ ka yaala faamaw yɛrɛ kɔni n'a ser'o ma olu bɛ se ka dɔ fɔ nin na. Wele jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin faamaw ma ka kɛɲɛ ni aw yɛrɛ baarakɛlaw ye. Bon yanni n ka a sin faamaw ma fɔlɔ n b'a sin anw yɛrɛ ma an k'an tilen baara fɛ komi a fɔra ko defaut dɔ b'an yɛrɛ la n'o ye chômage ni fɛn labilalen y'anw ye an yɛrɛ k'an tilen baara ma o kɔfɛ an bɛ min fɔ faamaw fana ye k'an don tora dɔw kɔnɔ tellement que dumuni ninnu ni fɛngɛ ninnu n'an sera k'o sɔrɔ olu b'an encourager quoi bololankolon tɛ se ka baara kɛ ni kɔngɔ b'i la i dun bɛ baara min kɛ fangala baara dɔɔni b'a la kuma ka ca dɔɔni dɛ n'a bɛɛ sirila sara la sara t'a bɛɛ bɔ dɛ. Min ye Jemakaw fɛ yen n'an bɔra Segu Comatex kɔnɔna na Jema cercle ale kɔnɔna na musow k'u dege safunɛ dilan na u ka coopérative k'olu ka fara ɲɔgɔn kan o kɛlen no olu taabolo ye bi u kɔni y'a ɲini musow fɛ sa olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye conseil régional ye n'o ye Kayita ye a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min jɛrɛ in senfɛ musow ye degun caman fɔ ja safunɛ fana mana dilan ka caya o fana bɛ gala de f'i ka sugu de ɲini a bɛ taa san sugu min na kosɛbɛ musow y'o degun fɔ tiɲɛ do kɔni maa caman nana ka na u kalan nka zen minɛn ka d'u ma u yɛrɛ ka se ka baara kɛ ka se k'u bolomaminɛ yɔrɔ sɔrɔ cogo min na ani sugu fana o ka d'u ma ko sabula min ye dɔgɔdonya minnu bɛ k'u ka fanfɛlaw la olu taali ka gɛlɛn nin waati na ka sababuya kɛ bingalikɛlaw olu bɛ sira kan Mali ale ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔ bɛ yen n'o o ye an ka yiribaw tigɛli ye o yiri tigɛli k'a daminɛ san 2000 mɛn kalo la san 2020 mɛn kalo la ka na se 2022 ma Chine ka o ko olu kɔni ye yiri 220 u y'o de tigɛ anw fɛ yan ka taa n'o ye ko n'i y'a lajɛ sa 148 tonnes na u y'o de ta san kɔnɔna na yiri bilenman min don sa f'a yiri ma ko koso min ye yiri in ye k'a sɔrɔ a tagali kɔ ka o bɛɛ lajɛlen kɔnnen no nin waati in na nka farafinna anw fanfɛ bolo fɛ Mali de kɔni fɛ yan sa ko nin waleya in kɔni bɛ kɛ jɛkulu min bɛ yen ni ale sigilen don yiriw la kɔlɔsili kunna sa olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ ko kuma tɛ nin waati in na waati yɛlɛma bɛ yen sɛgɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ min ye cɛncɛn bɛ ka caya yɔrɔw la kosɛbɛ yiritigɛ lahaw ta yen ko dangan ka sira la hali n'o y'a sɔrɔ fɛn bɛ sɔrɔ a la n'a tigɛra dɔ ka bila a nɔ na k'o bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ kamalen dɔ bɛ yen tɔgɔ ye ko Bakari Kulubali ale n'aw ka fura feerela in tɛ kelen ye nin kɛlen don ka wuli ka subahana ko dɔ sigi sen kan bi ka furuno dilan furuno min charbon tigɛ a la koyi ventilateur kelen min ye neutraliseur ye n'o ye sisi bɔyɔrɔ ye o fana bɛ a la ka batterie rechargeable k'o bila a la o fana bɛ sɔrɔ courant de fɛ furuno in ye solaire fana a b'o fana baara kɛ tulu nɔgɔ min bɛ bɔ maaw ka tulu nɔgɔ min bɛ fili a bɛ balo n'o de ye kamalen n'o ye Bakari ye a kɔni ka furuno in a bɛ k'a lajɛ k'a nin dilan dɔɔni dɔɔni ko ni maa min kɔni maa mago b'a la sa ko fo n'i ye Bakari ɲini dɛ n'Ala sɔnna a ma an n'a a yɛrɛ wele don dɔ la a ka na kɛnɛ ka yan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye farafinna muso minnu bɛ yen n'olu bɛ photota kɛ o muso ma falen 10 talen no ka na Bamakɔ kɔnɔna na bi yaasa olu bɛ se cogo min na ka na baara kɛ Burkina Faso kaw ka muso kelen bɛ a la Benin Cameroun Niger Sénégal Guinée Conakry ani Mali olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan min ye Maison Africaine de la Photographie ale ka yamaruya kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma sa ko master class international tile 5 k'u dege ja sego bɛ ta cogo la min ye kunnafoni jaw ye kɔɲɔ yɔrɔ jaw dengulu yɔrɔ jaw kaw kabakomaw jaw min ye sumu ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ni caciribɔ yɔrɔw yaasa musow ka se o la ka kɛ o wane ye jɛkulu in n'o ye laɲini ye ale sigira maa min fɛ sa o ye Yamaru Foto ye ale ni Mali kɔnɔna na yaasa farafinna tɔgɔla fotota soba min bɛ yan olu kɛlen don k'u dɛmɛ ka fara min ye Alimanw ka Holandaw ka baɲumankɛ tɔn kan n'o ye Fondation Duni ye olu kɛlen don ka nin ko in sigi sen kan kɔkan kibaruyaw la Burkina Faso kaw ka jɛkulu bɛ yen n'o ye Mouvement Panafricain ye ale y'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin
capitaine Ibrahim Traoré ani furancɛla fanga ma a y'u bisimila min ye kunungo Lazara tɛmɛlen kɔfɛ nin jɛkulu in kɔni k'olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don Toma Sankara ka hakilinaw ma baara bɛ se ka kɛ n'o ye cogo min n'o ye révolution ye ko transition in kɔnɔna na waleya dɔw bɛ ka kɛ a n'o ka surun ɲɔgɔn na o de la olu y'a jira k'a fɔ u tɛ se k'u sigi ka jamana lajɛ tancogo la u nana ka na kumakan di jamanakuntigi ma n'o ye Ibrahim Traoré ye a bɛ se ka baaraw kɛ ka ɲɛ cogo min ale Burkina kelen in kɔnɔna na Burkina ni Tunisie ka bolo di ɲɔgɔn ma ta ko seginna kɔnɔna na sa o baaraw kɔni kɛra Burkinakaw fɛ yen min ye Burkinakaw ye u y'u ni Tunisie y'u bolonɔ bila sɛbɛn caman na Wagadugu kɔnɔna na sɛbɛn 8 ɲɔgɔn na min bɛna n'a to u bɛ se ka baarakɛ ɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ a fɔlɔ kɔni bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ ko min ye Burkinakaw ye u n'u ye accord dɔ sigi sa min bɛna sigi sen kan min ye investisseurs ye olu bɛ se ka na cogo min maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ kɔkanna na n'o ye Burkinabéw ye olu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na ka taa se sɛnɛko ta nasira ma Burkinakaw y'a yirula fana k'a fɔ ko olu kɔni mago bɛ min na o ye bayɛlɛmaw ye o ka kɛ u yɛrɛ fɛ yen tɔnɔ ka bɔ Burkina baara ka kɛ Burkina min ye baarakɛlaw ye olu ka taa Burkina Tunisiens ko u sɔnna o ma memorandum dɔ fana bɛ u y'o sigi école ko kan n'o ye sanayɛlɛ kalanso ko fana ye Burkinabéw ko olu mago bɛ kalan min na ka d'u ka denmisɛnninw ma n'i tilara dɔrɔn i ka taa baara kɛ bololabaara kalanw ko o k'o kɛ muso ni du ni denmisɛnninw ka ko hukumu fana kɔnɔna na min ye Burkinakaw ye u ni Tunisiens bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn laban o bɛ tali kɛ sa sinimanko yɔrɔ Burkina kɔni ale ye siniman faso ye an ka jamana kɔnɔ Mauritanienkaw fɛ yen kalata ɲɛbila jaabi minnu bɔra ka ban n'a bɛ f'o ma ko résultat provisoire ni seni y'o bɔ o kɔni kɛlen don furukufuruku ye bi Mauritanie kɔnɔna na maa 7 ɲɔgɔnna o ni tora o waleyaw senfɛ u ka duguw kɔnɔna na maa min bɛ yen sa ni ale yɛrɛ kɔni ye se sɔrɔ n'o ye jamanakuntigi ye n'o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye ale nɔfɛ maaw kɔni bɔra k'u ka nisɔndiya jira min ye Biram Ould Abeida ye ale fana ka nɔfɛ maaw y'a jira k'a fɔ k'u ma jɛn ni jaabi ninnu ye ni maaw ye weleli kɛ sa k'u ka wuli ka jɔ kɛ min ye Biram Da Abeyi ye ale kɔni y'a ɲini a ka maaw fɛ k'u kana sɔn dɛ k'u ka muruti bolo da nka u kana taa fɛn tiɲɛ u kana fosi kɛ a ko k'a b'a ɲini jamanakuntigi fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka kumaɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa maa 7 minnu sara nin ko ninnu senfɛ sa a ko ka se ka ɲɛdɔn ji ɲɛma jɔlen na Mauritanienkaw fɛ yen min ye nin waati bi tile kɔnɔna kɔni o sumayara kosɛbɛ Centrafrique olu ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ bingali dɔ kɛra yen maa 11 o de ni tora o ko senfɛ min ye Joe Biden ye ale ni a ka maaw kɛlen ka ɲɔgɔn ye u ko cɛkɔrɔba anw ye e ye cogo min Trump bolo i sen bɔ koyi i kɔrɔla wa min ye kow ye i ti k'u faamu i bɛ to ka ɲinɛ a ko k'ale bɛ gejegeje ko Trump ta don yen wa ko k'ale ma fa suna de la ko nɔn tɛ k'ale bɛ kaki wa k'u y'a da tulu la k'a da jaba la cɛkɔrɔba y'i labɛn ka taa ka mɔgɔw kama de koyi a ko k'an ɲɛ tɛ n na de n sigilen tɛ nin y'a heure joli an bɛ kuma na a ye ɲigi yɔgɔlen ye wa san 80 ni kɔ k'u bɛ k'a ɲini k'a k'a sen bɔ u ka maa wɛrɛ ɲini démocrates kana taa duguma sira caya ko ni nin kɔni kɛra ko nin sira dayɛlɛlen Trump ye dɛ sabula ko Biden ko Amerikaw kɔni caman kɔni t'a ka ko la nin waati na nka kalata don Ala ka novembre kalo jira an na min ye cɛkɔrɔba ye Ala ka garisigɛ diya Nigériakaw fɛ yen dugudentɔnw ani jamanaden fanba k'u jatigɛlen don bi dɛ bingaliw bɔsintigilaw ka maaw yɛrɛ ye ka mugu ci u la k'o bɛ ka caya Nigeria duguw kɔnɔna na kosɛbɛ bɔsintigila yɛrɛ de bɛ ka caya la kosɛbɛ o de la sa min ye Josariya tigiw minnu bɛ yen olu ko ɲɛmaaw ma k'u ka fɛɛrɛ tigɛ ko nɔn tɛ ko dugu sigi bɛna gɛlɛya Irankaw fɛ yen kalata tako 2nan baaraw olu labɛnw bɛ sen na nka dugudenw bɛ misi na dɛ n kana taa wa n ka taa wa kɔnɔna kumaw bɛ ka kɛ a la tako 2nan in ko la kosɛbɛ jɔrɔna ye min ye i kana taa maa min ni o ni jamanadenw kuntilenna tɛna kɛ kelen ye k'o kɛlen ka maa caman siran Madagascarkaw fana fɛ yen nin waati in na bingali ko bɛ ka caya nka o bingali o bɛ ka ta ka ɲɛsin yefegew de ma k'olu kɔni u ɲɛ tana olu ye kɛnɛma dɛ ataki ko de bɛ ka kɛ olu la République démocratique du Congo olu y'u ka sɔrɔdasi 25 bila u si kaso la ko sabula ko kɛlɛkɛyɔrɔ la k'u bolila u ye jugu ye dɔrɔn k'u ye 5 don fiɲɛ na donc y'u minɛ k'u kiiri sɔrɔdasi 25 k'u bɛ bila u si kaso la Gabonkaw fɛ yen Banque mondiale ko k'ale ti wari di Gabon ma tuguni ko sabula k'a ye wari minnu di ko Gabon tɛ ka olu sara tuguni k'u y'u ka robinet datugu Gabon na
Tunisie parti politique jɔrɔlen don ko jamanakuntigi ale ko kalata ye octobre kalo tile 6 yi octobre kalo tile 6 yi o bɛna na se nka min ye fanga sinamatɔnw ka maa mafalenbaw ye an'u ka tɔn ɲɛmaw olu tilancɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kaso la président in yɛrɛ sa n'o ye Kayise ye ale yɛrɛ ka ŋwara daba ŋanaw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ kaso la politique mɔgɔ tɔ minnu bɛ kɛnɛma olu ko k'olu bɛ taa nin kalata la cogo di sa e ni maa maa kan ka tɛlɛ sara o bɛɛ bɛ e bolo o bɛ kaso la élection ko kuma u tɛ fɛ k'a mɛn u tulo la n'i bɛ kaso la n'i ma bɔ i tɛ se ka élection kɛ dɛ Russie a y'a jira k'a fɔ ko min ye Ukraine ye k'a tun ye drone dɔw bila ka na olu ka kɔgɔjida bateau nɔfɛ k'u ye o drone bɛɛ lajɛlen gosi k'o bɔ k'o bin ko Ukraine bɛ ka tulonkɛ olu la sisan koyi k'u ja bɛ ka farinya nka ko maramafɛn minnu filɛ nin ye Russikaw ko ko u yɛrɛ ta tɛ k'u b'a bɔ yɔrɔ dɔn o de la olu t'a ɲini k'a faamu a kɛra fɛn fɛn ko n'u y'a bila ka na k'u b'u kɛ kɔgɔji jɛgɛw ka surafana ye Lyon Fransikaw fɛ yen bɔmu dɔ min dilanna bolo la k'o cira ɲɛgɛn dɔ kɔnɔna na n'o ye sinimanso dɔ ɲɛgɛn ye yan ka di yen ye bɛɛ lajɛlen y'i senfa maaw bɛ ka girin k'u bɛ taa bɔ da min fɛ o taara bɔmu filanan dalen sɔrɔ yen bɔyɔrɔ ma kɛ sigiyɔrɔ ye sa wa ko nka ko min ye denmisɛnnin 5 ye olu u y'olu wele ko a na kɛ olu tɛgɛ nɔ ye min ye bɔmu filanan in ye sa ko min taara sɔrɔ ɲɛgɛn yɛrɛ bɔda yɛrɛ la k'u sera k'o fana ta k'a sɔrɔ ko a ma degun kɛ mansin ni ma to a la maa ma fɛ ko nka ko bi ko Faransi ko denmisɛnninw de ni b'a kan olu de bɛ ka nin waleya cɛjugu ninnu kɛ koyi maa wɛrɛ tɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka t'olu ta kɛ k'a jatigɛ bonyana dɛ farikolo ɲɛnajɛ ko Sumala Kulubali ko cogo di Amari Madi ale Sumala ngale egli ka capitaine Jala fili an bɛ ɲɛna yan ka Jala bɔ k'a fili o kɛra bɛɛ ɲɛna yan Amari b'o kɛ fɔlɔ dɛ ale tɔgɔ bɛ kubu jumɛn kan k'a di Mali ma cɛ balontannaw a tɛ ɲɔgɔn minɛ fédération ye tɛmɛsira ye dɛ aw de ye balontannaw ye minnu b'a la bi o y'aw dɔgɔninw ye a ye gɛrɛ u la aw ka kumaw fɛ an n'u ka ɲɔgɔn faamu ni majɛ min bɛ ko la aw k'a lajɛ aw ka bɔ mɔgɔ ko la aw k'a kɛ Mali ko ye nka ni bɛɛ y'i kangaran ko parce que jɔyɔrɔ dɔ b'e bolo dilen do e ma fédération mɔgɔw fɛ ni ko ka ɲi a cogo la n'i ye fédération ka lettre yɛrɛ ta k'a kalan i bɛ yɛlɛ f'i kɔnɔ b'i dimi aw yɛrɛ ma sigi sariya kan aw ko dɔ ye sariya sɔsɔ sariya foyi tɛ yen aw ye min bato ka na aw nana sigi ten maaw ko n'a kɔrɔ kama denmisɛnninw taatɔ don Coupe d'Afrique la an kana mankan kɛ an k'an sigi an k'a lajɛ n'a tɛ ka ɲɛ a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye mais a kana to fana an ka denmisɛnninw yɛrɛ dama ka kari ɲɔgɔn na Sumala e ye balontanna kɔrɔ ye Amari ye balontanna ye n dɔgɔ vraiment nin ko in nin tɛ ɲɛ ta o de la Eric Sékou Sall ko k'ale ta tɛ dan bɛɛ da kan dɛ avocats b'ale bolo maaw b'ale bolo sariya sira fɛ u y'ale gɛn k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ a ye k'a ka lettre bila bɔlɔlɔ kan ale tɛna na taa n'a ta ye bɔlɔlɔ kan bɔlɔlɔ kan ɲɛ ko ɲɛnabɔ yɔrɔ tɛ nin ye voie légale ale bɛ tɛmɛ n'o sira ye wa denmisɛnninw ne bɛ min fɔ u ye u k'u ressaisir fosi tɛ mɔgɔ bolo ka tɛmɛ i faso kan min tɛ bɛn u ma u kana u k'u sigi Bamako yan n'u bi yan u ka conférence de presse kɛ u k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna nin ni nin de kɛra anw na a ma bɛn an ma an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ ni nin tɛ u ka bɔ bɔlɔlɔ ka kuma fana na parce que a bɛna kɛ comme ça Amari kelen min dulonnen filɛ nin ye ninnu ko k'u bɛ taa n'a sɛbɛn u ka conseil de discipline na conseil de discipline jumɛn yɛrɛ bɛ yen ni yɛrɛ n ko n'i ye nin kuma ninnu mɛn i bɛ yɛlɛ de quoi aw yɛrɛ bɛ don man kɔnɔ Mali balontan sɛbɛn min bɛ taasi la bi mɔgɔ si t'a da dɔn o jaabiw yɛrɛ mana fɔlɔ aw yɛrɛ bɛ se cogo di CAF ye mɔgɔ min suspend match 4 aw ka jalatigi ko ani arbitre dɔ bilara ɲɔgɔn na aw bɛ tila k'o suspend ka tila k'a sɛbɛn aw ka papier kan k'aw bɛn'o ci bɛɛ ma o kɔrɔ ye mun ye a bɛ fɛ k'a ka carrière de jɔ parce que diɲɛ bɛ mun fɔ Mali fédération yɛrɛ de ye nin kɛ nka fédération sugu jumɛn fana dɛ o fana ɲininkali ka kɛ o de la joueur a ye wuli a ka na Bamako yan'aw ka championnat ka daminɛ aw ka conférence de presse kɛ aw ka taa président Assimi fɛ yen
aka taa ta da tulo kan parce que anw ɲɛ bɛ ministre des sports la cogo min n'a kun kan ka nin ko in ɲɛnabɔ a kun kan ka communication k'a la conseil de ministre la a ko ka ɲɛɲini mais an tulo t'o la dɛ an tulo bɛ soirée organisée o de la ani médaille diw donc o ɲuman ye min ye joueurs a y'aw yɛrɛ ressaisi a k'aw yɛrɛ bila en cause parce que entraîneur sɔrɔla cogo o cogo mɔgɔ nana ni mɔgɔ ye cogo o cogo min ye dege karamɔgɔ ko kɛra cogo o cogo n'i y'a ta cogo sira o sira fɛ bi i b'a ye k'a fɔ ko min ye an ka jamana ye a mago bɛ fɛn fɔlɔ min na fɔlɔ o ye balontannaw yɛrɛ balontannaw yɛrɛ fana fo olu yɛrɛ ka se ka nin fiyɛ u yɛrɛ la ni min ni o b'a to maaw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko jɔn ko ala aw filɛ terrain kan nin ye aw bɛ ka baara min kɛ a ka ɲi kelen filanan ye mun ye ni balontanna bɛ terrain kan dusukolo o ka k'i la o ye fila ye sabanan ye mun ye min ye balontanna ye ni mɔgɔw yɛrɛ ye i ye k'a dɔn k'a fɔ faso kanu b'i la hali n'i cira o bɛ ko mɔgɔw fɛ joueurs fana ko o yɔrɔ jateminɛ parce que Mali ka batili o batili la waati min na i bɛ cɛngana ɲini i t'o ye anw ka équipe la penalty tanangana i t'o ye anw ka équipe la min ye ndolatila yɛrɛ sɛbɛkoma yɛrɛ caman ye i t'o ye k'a fɔ k'u jouera n'u ni kolo ye ko bɛɛ lajɛlen wasara parce que mun ye Cameroun balontannaw ja mɔgɔw ye i b'u ci nka i yɛrɛ b'a fɔ ko jɔn ko ala Burkinabéw filɛ nin u bɛ ci yɔrɔ o yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko ko dɔ kɛra diɲɛ jamanaba fɛn fɛn bɛ yen n'a a balontannaw cira mɔgɔw b'a fɔ ko tiɲɛ na u y'u se kɛ an b'a ɲini joueurs fɛ u fana ka o dɔn u k'o kɛ mɔgɔw ye jamanadenw ni bɛ balontan in de k'a ka d'u ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ni sɔrɔdasiw yɛrɛ bɔra a la bi ni Mali batira Falaye maa minnu bɛ kɔ kan wala a dɔw tɛ se ka taa baarakɛyɔrɔ la hali yan yɛrɛ kɛ hali yan donc bi gouvernement fana k'a lajɛ k'a ɲɛsin nin ko in ma parce que n'i ye ko ta k'a to ko a bɛ maa minnu bolo ko ne ye faama dɔw kumakan mɛn ko ouais ko il faut que amadu ninnu k'a dɔn k'a fɔ ko ils doivent être exemplaires o ye tiɲɛ ye o minnu bɛ k'a fɔ amadu ninnu ka kɛ exemplaire est-ce que olu yɛrɛ ye exemplaire ye minnu bɛ ka discipline ko kuma fɔ est-ce que olu yɛrɛ bɛ ka discipline yɛrɛ kɛ an k'o fana ɲininkali kɛ farikolo ɲɛnajɛ y'a ɲɛnabɔ cogo n'a kɛcogo n'a labɛn cogo de ye o a kow ka ca sisan diɲɛ kɔnɔna na an ɲɛ bɛ équipe tɔw la u bɛ labɛn cogo min na tirage kɛra bi coupe d'Afrique tirage kɛra bi i b'a dɔn Côte d'Ivoire capitaine cɛnin in tɔgɔ ye di u ka numéro 15 a ye téléphone ta ka joueur bɛɛ wele ko hali n'an ni coupe tɛ segin an k'an taa cogo dɔn Maroc tirage bɛnna kɛra ka bɛn yan midi et quelques ma a ye joueurs caman wele équipe bɛ labɛn ten no n ko mɔgɔ bɛ n'a sɔrɔ ko dɔw de labɛnnen don jamana fɛ ka bila ye i bɛ se ka baara kɛ komi hukumu kɔnɔna na donc an ka joueur dɔ critiquer o kɔni o ye kuma de ye o sisan kɔni an bɛna min ɲini u fɛ sa fo n'u ye seedubilen ladege n'i ma coupe sɔrɔ i tɛna entreprise dilan ka d'an ma an ka baara kɛ o la o bɛ fɔ an na fana o n tɛ ni Sumala yɛrɛ kun sera ka hali katakatanin dɔw bila circulation na den 100 ɲɔgɔn kɔni ko a ka baara di mɔgɔw ma n k'a taara Allemagne balontan na professionnel ya kɛ nɔ o wariw taara mini o kɛra cogo di donc ko o de ale bɛ k'i sanga Amari la dɛ an tɛ se k'a sanga seedubilen na parce que o ye balontan min kɛ o taara yɔrɔ a ma taa a fana k'a dɔn k'a fɔ ko balon diɲɛ bɛ ten de sɔrɔw tɛ kelen ye cogo min sew tɛ kelen ye tɔgɔw tɛ kelen ye wagatiw tɛ kelen ye sinon bi ne bɛ se ka fili dɛ mais ne ɲɛ tɛ joueur dusukoloma na Mali équipe la ka tɛmɛ Amari kan dusukolo bɛ joueur mun na ne ɲɛ t'a la ka tɛmɛ Amari kan capitaine Jala a b'a mérité donc n'o o ko bɛ ten aw minnu ye kɔrɔbalenw ye aw kana don aw ka jɔyɔrɔ ɲini ni fɛnw na ka dusu kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sabula an bɛ baara min na a baara a ma nɔgɔn jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ musaka min donna bi farikolo ɲini ni ne bɛ ka digi ne yɛrɛ la quoi wallahi n'i y'a ye Asimi bɛ k'i ni da stade yɛrɛ dilanni ka k'olu kɛ ka ɲɛ o bɛ ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ min kama o tɛ ka se ka an yɛrɛ dusu suma a bɛ mɔgɔ jɔrɔ dɛ n'i ye an dafɛ jamana in fɛn fɛn ta bi an ka kabala ɲɔgɔnna bɛ jamana min bolo a ka dɔgɔ dɛ jamana min kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ balontan terrain 5 ɲuman filɛ nin ye a bɛɛ ye FIFA ka terrain ye a ka dɔgɔ dɛ bi ala barika la ni 26 mars ni Omnisport banna
ka fara 26 mars ni stade tɔ ninnu kan a bɛna kɛ terrain 8 de an bolo donc baara min bɛ ka k'o la o kɛkun ye yaasa an ka se ka siniɲɛsigi labɛn de nka n'an tora ko fédération joueur e k'i da de k'a kɛ tan e yɛrɛ dun fana ma se ka fosi ɲɛnama kɛ n'o y'a sɔrɔ i kun ye kupu dɔ d'an ma an kun bɛ se k'i faamu maa min yɛrɛ ye an ka capitaine jala yɛrɛ fili yan k'i kɔ don an na yan n k'a kɛra an bɛɛ ɲɛna yan coupe d'Afrique a tirage kɛra fala ye ayiwa ze in kɔni a na kɛ ko a tɔgɔ ye di est ce que an bin yɔrɔ ɲɛna fɔlɔ Malawi an n'o bɛ puli kelen yɔrɔ olu ye o ye sanfɛ balontan ye o tɛ Afrique du Sud ye fanfɛlaw ye yan olu jamana ninnu ni ka gɛlɛn dɛ fala ye ni n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ balontan na i b'i labɛn de parce que olu ka ko ma nɔgɔ ani Mozambique ni Eswatini an ni olu de bɛnna jɛkulu tɔw la an bɛ segin a kan pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya parce que an dɔrɔn tɛ coupe d'Afrique in na coupe d'Afrique in hukumu kɔnɔna na an bɛ min fɔ mɔgɔw ye o ye k'a fɔ sa coupe d'Afrique tirage ale kɛra bi min ye Johannesburg olu ka telesoba dɔ bɛ yen teleso in droit de TV ninnu bɛ ale de bolo n'o ye coupe d'Afrique droit de télé ye o bɛ ale de bolo jamana 48 olu de kɔni sɔrɔla sa minnu bɛna na ye nin coupe d'Afrique in kɛnɛ kan u tilalen don groupe min ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ o ma ko groupe o ye groupe 12 ye équipe 4 de b'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye nin groupe ninnu ye u kɔni ye kunnanaw ta a la a bɛ fɔ o ma ko tête de chapeau yaasa olu jamanaw kana bɛn o kɛra jamana 12 ye an yɛrɛ ye garisɛgɛ sɔrɔ la parce que an jɔyɔrɔ ɲɛna an kɛra 8nan ye coupe d'Afrique tɛmɛnen in na o ye jɔyɔrɔ da an ma n'i ye tirage yɛrɛ ye jaabi min di n'i y'o ko jateminɛ fala ye groupe A kɔnɔna na Tunisie bɛ yen Madagascar Comores ani Gambie groupe B kɔnɔna na Maroc b'a kɔnɔ nka Maroc ka jaabiw ti jate sabula dolata bɛ kɛ ale fɛ yen nka a bɛ to pour que a ka se k'a ka entraînement kɛ ale bɛ yen Gabon bɛ yen Centrafrique bɛ yen ani Lesotho groupe C kɔnɔna na Égypte Cap-Vert Mauritanie ani Botswana groupe D kɔnɔna na Nigeria Benin Libye ani Rwanda groupe E kɔnɔna Algérie Guinée équatoriale Togo ani Libéria groupe F kɔnɔna na sa Ghana Angola Soudan ani Niger groupe G kɔnɔna na Côte d'Ivoire Zambie Sierra Leone ani Tchad groupe H kɔnɔna na RD Congo Guinée Conakry Tanzanie ani Éthiopie groupe I kɔnɔna na Mali Mozambique Guinée Bissau ani Eswatini groupe J kɔnɔna na Cameroun Namibie Kenya ani Zimbabwe groupe K kɔnɔna na Afrique du Sud Uganda Congo ani Soudan du Sud groupe L kɔnɔna na sa Burkina Faso Sénégal Malawi ani Burundi ni groupe in ka gɛlɛn dɛ donc nin jɛkulu 12 olu de kɔni mina na kɛ n'Ala sɔnna a ma sini k'a fɔ mɔgɔw b'a daminɛ don fɔ a n'a kuncɛ don k'a programme bɛɛ lajɛlen bɔ maaw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min Jeux olympiques min kan ka taa Faransikaw fɛ yen ko ŋunuŋunu kuma tun bɛ ka k'a la kosɛbɛ min ye comité olympique mɔgɔw ye n'u b'a fɔ ma ko CIO olu ka ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko maa dɔw y'a jira k'a fɔ Faransi kɔnɔna yɛrɛ la ko min ye Jeux olympiques ye ko e ko a na sen sɔrɔ wa ko sabula bi Faransi maa minnu bɛ ka fanga ɲini n'o olu bɛ yɛrɛ kofɔ la nin waati in na ko n'olu ye fanga sɔrɔ ko yɛlɛma k'u tɛna yɛlɛma don a ko la wa Jeux olympiques ɲɛmaw ko o kɔni ye kuma de ye ko Faransi ka jeu ko ni Ala sɔnna a ma k'a bɛ kɛ u yɛrɛ ka kuma na ko les Jeux olympiques de Paris 2024 ko a cérémonie d'ouverture juillet kalo tile 26 ko n'Ala sɔnna a ma k'a bɛ kɛ CIO ɲɛmaa yɛrɛ o fɔ bi n'o ye Thomas Bach ye a ko fana k'u ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔrɔtɔlen don jeu in a ka se ka daminɛ n'o o ye ni ɲɛnajɛba in ye min bɛna kɛ Faransikaw fɛ yen diɲɛ farikolo ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jeu ale kɛnɛ na anw kan ka taa ni groupe 6 ye o de se b'an ye wulada in na taa an b'o jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Amara Nun Keyita ale tun bɛ yan Keba Jalo ka taa se fala in ma su in na basigibaliya min bɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ San mara ni Segu mara la n'a bɛ fɔ o ma ko interfleuve o maaw
an bɛna olu bisimila u ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye degun minnu b'u kan sɛnɛko ta nasira la ale ni maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsiliko ta nasira la fɛɛrɛ ni dabali min mana na k'u fana bolo u na o da an tulo kan a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21